An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata bɛnɛmɛ nazarasan kalo 6nan ye juin kalo ye bi y'o tile 22 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ yen nɔ n'o ye seli furancɛ kalo ye bi y'o tile 12 ye jatera san kalo 11 na don hijira san 1442 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ karidon bingana wala tigilamaw ye bingana ta ka ɲɛsin dinanguru sifinaka dɔw ma ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye dugukolo mankan ye o ɲɔgɔn sama kɔni o fanga bonyanin bɛ kosɛbɛ Bɛlɛdugu marabolo la an ka finitigilaka dɔ kɔni wulikajɔ ta ko a bɛna dɔgɔ yɔrɔ minɛ a la ko kɛla ɲɔgɔn sama ba de ye kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na min an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale wulikajɔ ta dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen kɔnɔna na ka taa bɔ an ka jamana o conseil ɲɛmaaba ye Sheriff Usmane Madani Hayidara kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mɔptikaw fɛ yen nɔ olu ka cour d'appel o kiiritigɛ baaraw kɔni dɔw kɔni kan ka sigi sen kan kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kuma bɛɛ ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka lase aw ma denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ gosi n'o b'an ka jamana camancɛ yan fan fɛ kunungo sɔgɔmada fɛ Faransi finitigilakaw n'a bɛ wele ko Barkan olu ka bolomafɛn kɔni yɛlɛla mugujugu dɔ kan ni ka foro ni u ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko Faransi finitigilaka 3 kɔni k'olu joginna ka fara duguden nanama sumalen wɛrɛw kan a yirala k'a fɔ k'u ye pankuru kɔni kɛ ka ni maa ninnu ta ka taa n'u ye Gawo labitaliso kɔnɔna na Faransi finitigilakaw ka ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin u ka duguma kɛlɛkɛlaw ma ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye ni bɛnna waati min na ni Faransi bɛ fɛɛrɛ tigɛ la yaasa kɛlɛkɛden minnu bɛ Sahel jamana kɔnɔna na olu bɛ se k'u ka kosow ni kasaw kuru cogoya mun na a yirala k'a fɔ ko Faransi finitigilaka maa 50,100 bɔɲɔngo k'olu bɛɛ lajɛlen min'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Sahel jamana kɔnɔna na ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi ni bɛn namati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye karidon min ye dinanguru ye ni dinangurukaw kɔni minɛ ni k'u kɛ kasoladenw ye kabini juin kalo tile 2 tɛmɛlen na dinanguru kɔni minɛlen bɛ ni k'a datugu maa tɛ don maa tɛ bɔ karidon ko dinanguru sifinakaw kɔni olu ye wulikajɔ ta k'a jira k'a fɔ ko a ko kɔni k'a dan tɛmɛna ko maa t'i balofɛn bila i fafɛn ye o ye wulikajɔ kɔni ta katakatani n'o ye moto taxi ye k'o ta k'u bɛ taa fɛn dɔw kɔni ɲini ka na taji fo ka taa se baloko dɔw ma u kɔni ye wulikajɔ ta u taara o fɛn ninnu san kuma min na u natɔla maajugu ninnu kɔni y'u kunbɛn ni ka mugu kɔni ci ni maa ninnu na o kɛra sababu ni ka maa 6 kɔni ni k'o bɔnna u ni na dinanguru sifinakaw la ni ka maa 4 ɲɔgɔn ni k'olu jogi ni waati na olu bɛ labitaniso la yaasa ka pɛrɛbɛrɛtigɛ d'a ma dinanguru sifinakaw ka ɲɛma Adama Jɔnko an ka lamɛn. Tiɲɛna bi kɔni a kɛra la dɔɔni parce que dugu dondaw bɛ datugulen don tourisme gɛlɛya kama population kɔni kunun y'a laɲini k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo ni min bɛ ka kɛ olu bɛ ka taa u makoɲɛfɛnw ɲini o de la u bɔra ka taa yiri dugu dɔ de bɛ kilo 15 u taara essence san ani u makoɲɛminɛn wɛrɛ n'u ka katakatani u segintɔ terroriste jɔr'u ɲɛ ka mugu ci u la mugu cilen maa 6 sara u maa 4 olu joginna olu dalen bɛ sɛbɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba la ci sera lakana ba mɔgɔw ma komi kan yɛrɛ ni dinanguru yɛrɛ olu yɛrɛ wulila ka na yɔrɔw lajɛ o y'a sɔrɔ binganikɛla min kɔni olu ta kɛ u bolila an ka kibaruya kura minnu sera an ma sɔgɔmada na a fɔra ko an ka lakana mɔgɔw bɛ ka o yɔrɔ in kɔni u bɛ ka yaala yɔrɔ na k'a lajɛ u bɛ se ka tɛgɛ da ninnu kan cogo min na nka tiɲɛ yɛrɛ la an ka gɛlɛn. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Jɔnko la a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka basigi nati ni marabolo in na jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ ta ka ni marabolo in sɛgɛrɛ yaasa gɛlɛya min bɛ dinangurukaw la o gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ dala cogo min na ka taa maa datugu yɛrɛ siso kɔnɔ ko kasoladen i ka dugu la maa tɛ don maa tɛ bɔ nin ye dabali banko ye dɛ Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye an ka jamana dugukolo ko kɔni o kɛra gɛlɛyaba de ye k'a sababu kɛ ni fanga dɔɔni bɛ min na o bɛ wulikajɔ ta k'a jira k'a fɔ ko ale de ye fɛn bɛɛ tigi ye wali kelen ni wari dɔɔni bɛ min kun
o bɛ wuli ka bɔsin tigila ko kɔni ɲɔ ɲani bɛ an ka jamana kɔnɔna na Bɛlɛdugu marabolo dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Zanbugu ani Warala o dugukolo dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko an ka finitigilaka dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ta de y'o dugukolo in ye yasa ka prɛrɛtigɛ d'a ma Mohamed Ali Bacili ale bɛ dɔ kalama la Bacili bɛ dɔ ɲɛfɔ an y'a lamɛn. Ne bolo a ma gɛlɛya dugukolo ko faamuyalen don dɛ mais nata mun b'a la o y'a kɛ maaw bannen don ka sɔn a sariya ma puisque ni ale y'a yira mun na nin ye sariya ye dugukolo nata kama o b'a afusaya ka kɛlɛ kɛ k'i ban sariya la n bɛ kɛlɛ kɛ n bɛ musaka dɔw ta k'a ɲini ka se sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ sariya ko tɛ ni se mun bɛ ɲɛ n b'o kɛlɛ kɛ ka wali dugukolo minɛ n'o tɛ dugukolo ko san joli kuma kelen bɛ fɔ maliyɛnw ɲɛ balikuw don k'u m'a faamu ne k'u y'a faamu dɛ mais n'i tigɛra i ka jamana sariya la i bɛ da i ka dalu la dalu mun b'u bolo u dalen b'o de la ka tɛmɛ sariya kan n'o tɛ dugukolo ko sariya ɲɛ fɔra a ka kan ka faamu fana mais n'i tigɛra fɛn na ka dalu dɔ t'i bolo i bɛ da i ka dalu de la dalu ye mun ye se bɛ n ye nafolo bɛ n bolo ou bien jigiya bɛ n bolo ni n wulila walita nɔfɛ dugukolo la n b'a sɔrɔ sariya ko tɛ Mali b'o de taali bolo kɔnɔ an k'o tiɲɛ fɔ k'o bɔ a la n'o tɛ sariya faamuyabaliya tɛ dɛ a faamuyalen don mais n t'a to yen parce que dalu wɛrɛ bɛ n bolo se bɛ n ye n ka mɔgɔ bɛ fanga la nafolo bɛ n bolo awa ni n donna fangasow kɔnɔ n'a mɛnlen don ka tɛmɛ n kɛlɛɲɔgɔn kan parce que se t'o ye o de bɛ dugukolo ko gɛlɛya bi Mali kɔnɔ o de y'a gɛlɛya n'an y'a musala ko sariya ko don sariya ko tɛ an tigɛlen bɛ sariya la ka nata an ka dalu la dalu minnu ye wari ou bien mɔgɔtigiya ye Zanbugu ani Warala u wulila kuma mun na a ɲɛsinnen bɛ dugukolo dɔ la dugukolo in a kibaruya ka bon kojugu ka ne yɛrɛ to ministeriya la n taara yaala yen kɔnɔ n don n'a kɔnɔ sababu jumɛn na commandant dɔw kun ye papier bɔ yen dugukolo kan k'a di mɔgɔ damadɔ ma hectare caman don dugudenw wulila ka se ne ma n ka ministeriso la ni kɛnɛ mun dilen filɛ commandant ni gouverneur fɛ an ka yɔrɔ la an ma jɛ n'a ye kɛnɛ in ka di parce que tubabuw bɛ don an ka jamana la tuma min a bɛ fɔ k'u ye kɛlɛ mun kɛ k'u min josew o kɛlɛ yɔrɔw don an ka sukɔrɔw dalen bɛ yen maa mun su bɛ yen a ka ca maa 400 ye u dalen bɛ olu de sara an ka jamana kama ye e yɛrɛ ka wuli i ka taa lajɛ wulila n taara ni yalala kɔnɔ i bɛ marifa kisɛ ye bi hali bi a donnen bɛ fara kɔnɔ i b'a ye a tɛ lakali dɛ i b'a ye u bɛ taama u b'a yiri la su dalen bɛ yɔrɔ min o ma su dɔw ye kabakurun de da u kan k'u datugu o kɛnɛba fana bɛ yen i b'o fana ye kabakurun su bɛ kabakurun jukɔrɔ ko nin y'anw ka yɔrɔ de ye ni yɛrɛ tɛ Bɛlɛdugu dɔrɔn ye su fasɔn bɛɛ bɛ yen bamanan bɛ yen kakɔlɔw bɛ yen marakaw bɛ yen maa o maa tun bɛ sigilen Bɛlɛdugu a wagati la n'u ye kɛlɛ kɛ u bɛɛ su dalen bɛ yen donc nin y'an ka yɔrɔ de ye yɔrɔ mun a ka gɛlɛn an ma an t'a fɛ foyi ka se nin ma o la an ye maaw bila ka taa sumali kɛ ka planw bɔ a la ka sɔrɔ ka taa décret ta n'a fɔra ko dɔw taara papier bɔ o la ko ka taa ko géomètres bila o kɔnɔ k'u b'o morceler jɔn ye sariya sɔsɔ minnu taara morcellement kɛ olu de ye sariya sɔsɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye commandant ou bien gouverneur ou bien commandant fitinin minnu ye papier ou bien maire mun ye papier bɔ na olu de bɛ ka décret sɔsɔ u tɛ se ka fɛn mun sɔsɔ ni dugudenw wulila k'u b'o lakana u ka kan ka wuli wa u man kan ka wuli donc n'i ye borni turu nin kɔnɔ e de ye sariya sɔsɔ ni jamanadenw ye borni bɔ ka fili u ma fili dɛ sariya la kɔni n'a ko an ka kuma Mali la sariya la n'i y'o fɔ dɔw b'a fɔ ko Bacili bɛ mɔgɔw bila u bɛ commandant sɔsɔ mais munna commandant fana bɛ sariyaw sɔsɔ nin kuma de bɛ Bɛlɛdugu an ye mun fana mɛn ko finitigi dɔ bɛ yen ko Sorasi don n'a ma fɔ k'a bɛ CNT la a n'a fɔ k'a ni CNT mɔgɔw ka surun Sorasi finitigiya bɛ se ka kɛ k'e bɛ taa jamana sariya sɔsɔ o ye manamanakan de ye o Sorasi mun bɛ yen a tɛ t'i jɔ CNT président ma Malick Diaw ko ne bɛ ka mɔgɔw ka sariya sɔsɔ parce que ne bɛ CNT la hali Malick Diaw tɛ se k'a sɔsɔ an bɛ don min na i ko bi a b'o mun ka mara kɔnɔ CNT la o tɛ se ka mun kɛ olu bɛ bɔ k'u bɛ taa bin mɔgɔw kan ni Sorasi fini tɔgɔ ye o ye binkali de ye olu de bɛ ka armée tɔgɔ tiɲɛ n'o tɛ bɛɛ bɛ armée in fɛ o mais minnu bɛ damatɛmɛ kɛ ni armée tɔgɔ ye olu de b'a kɛ armée mɔgɔw bɛ siran u ɲɛ o de b'a kɛ u nɛgɛ bɛ bɔ o mɔgɔ min bɛ ka nin kɛ a ka sabali n'o tɛ anw bɛ taa tɔgɔ fɔ a ka fini ma da a ma nin kama a tɛ siran a ɲɛ fana ne y'a fɔ n'a taara se mɔgɔ ma u k'a fɔ n ye n b'a wele an t'a lajɛ ni cɛ don a ka taa kɛ a bɛ wele ko ye a kana da la kisɛ t'a kelen bolo marifa t'a kelen bolo marifa kelen de b'ale bolo marifa joli bɛ Mali kɔnɔ mais i kana fini don ka taa kojugu kɛ ni fini tɔgɔ ye
ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw ka hakili to fantanw ka hakɛ la se mana k'i ye cogo cogo hakili to fantanw ka hakɛ la Ala ka hakilina ɲuman d'an ma n'an bɔra ye Mali premier ministre ɲɛmaa Choguel Kogala Mayiga a ye wulikajɔ ta ka taa an ka Haut Conseil ɲɛmaaba fɛ Cherif Ousmane Madani Haidara Cherif Ousmane Madani ye dugawu don kɛ an k'a lamɛn an ka dɛmɛ kɛ k'a lajɛ jamana in bɛ se ka basigi cogo min na anw de faso don mɔgɔ faso i ka hɛrɛ a ka taa ɲɛ a ka basigi fɛn ka don a kɔnɔ mɔgɔ si man ka kanu tɔɔrɔ k'i faso kɔnɔna sɔrɔ n'o y'i faso sɔrɔ a t'i yɛrɛ jɛ mun na an kɔni nisɔndiyara an bɛ dugawu kɛ transition gouvernement kura in ye ka dugawu k'u ye Ala ka hakili ɲuman d'u ma o bɛ se ka Mali bila sira yɛrɛ kan cogo min na ka taa se élection kuraw labɛnni ma ka bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ ani bɛn ni tiɲɛ kɔnɔ an ka ɲinita ye nin de ye wa an bɛ nin de dugawu kɛ sufɛ ani tile fɛ. ni tun bɛ tali kɛ Cherif Ousmane Madani Haidara la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana kolosuma ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye Moptikaw fɛ yen nɔ olu ka kiiritigɛ soba n'a wele cour d'appel olu kɔni ye kiiritigɛ dɔw sigi sen kan u kɔni y'a yira k'a fɔ ko kiiri 28 bɔɲɔngo k'olu kiiritigɛ baaraw kɔni kan ka na kɛ ko kiiri jugu kɔni don maa fa walew ni bɛnganiya walew yaasa ka priorité d'a ma procureur Adama Fɔnba ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kiiri ni bin daminɛlen filɛ ni kojugu de ka kiiri de bɛna kɛ mɔgɔ faga ko b'a la suɲɛniba minnu bɛ yen nɔ a fɔ vol qualifié olu b'a la ka mɔgɔw ka fɛnw jeni incendie volontaire olu b'a la min ye ka faso yɛrɛ ka wari dun o kelen b'a la min fana ka bin mɔgɔw kan a ka kɛ to cɛnimusoya ko ninnu pédophilie ni viol ninnu olu fana b'a la olu fɛn ninnu bɛɛ ye kiiri jugubaw ye minnu tɛ kɛ tribunal la i n'a fɔ don o don mɔgɔw bɛ kiiri ni minnu ye ani o kiiri ninnu tɛ kelen kojugubaw kiiri de ye assise ye a yɛrɛ b'a dɔn ko Mopti ka gɛlɛn sisan ni ko ka gɛlɛn wagati min na mɔgɔw bɛ k'i b'a fɔ bilalen d'u yɛrɛ ma bɛɛ hakili la i yɛrɛ ka kan ka se k'i ɲɛna ko kɛ fo don min na n'a taara k'i bolo da i b'a dɔn k'a fɔ ko a ye min kɛ i ye dansako o fana bɛ a la dɔɔni o b'a la mɛ dɔw yɛrɛ b'a la fana olu ye dabɔn kama fana yɛrɛ yɛrɛ ye o ye dabɔn kama caman bɛ i b'a fɔ règlement de compte karisa ye nin kɛ n na fɔ n ka n ta sara karisa ye nin fɔ ma bɔn olu caman bɛ laban mɔgɔ faga la hali n'a tigi ma dabɔ a fagali kalama a bɛ laban mɔgɔ faga la ne kɔni bɛ fɛ mɔgɔw ka n'a lajɛ parce que fɛn min don a tɛ kɛ don bɛɛ n'a bɛ kɛ n'i gɛrɛla la i yɛrɛ bɛ dɔ faamu a b'a to ko dɔ bɛ i yɛrɛ bɛ makaran ka bɔ olu ma a b'a to fana sumaya bɛ kɛ ka da kun minnu kan i bɛ dɔw fana faamu la i bɛ bɔ ko caman wɛrɛ kalama min bɛ se k'i yɛrɛ bilasira hali ka adamadenya la donc ni mɔgɔw bɛ n'a lajɛ ne kɔni bolo o de ka d'an ye kosɛbɛ mɔgɔw kana dɔn an bɛ min na an b'a k'olu ye peut-être an tɛ a se u ka hakɛ la ka se u ɲɛna yɔrɔ ma ka da kun min kan n'u nana fana o fana b'o faamu dɔɔni quoi. ni tun ye Mopti procureur ye Adama Fɔnba a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye kari don juin kalo tile 20 o ye don ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ gɛlɛya ye o y'olu tɔgɔ la don ye o ɲɛnamayala an fɛ Bamakɔ yan nɔ yaasa ka priorité d'a ma a ɲɛmaa Mamadu Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. an bɛɛ de kelen seulement a ye degun de sɔrɔ a ka jamana kɔnɔ a tɛ se ka segin ka taa a ka jamana kɔnɔ donc n'a nana jamana wɛrɛ la il faut qu'an ka yira la k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye k'a yira la k'a fɔ ko anw citoyen ye misaliyala sisan maliyɛn bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an k'an jija réfugié fana minnu nana an ka jamana kɔnɔ o fana ka se k'o kɛ k'a fɔ thème yɛrɛ ye min ensemble on peut tout réussir o b'a yira k'a fɔ ko n'an ye bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ bɛ se ka réfugié dɛmɛ an n'u bɛ se ka réussite kɛ cogo min na réussite min tɛ kɛ an dɔrɔn ka réussite mais a bɛ kɛ réussite collective ye an n'u ka réussite bibi na n'i y'a jateminɛ réfugié a bɛ taa plus de 47 000 réfugiés n'o ye bamanankan na maa ba 47 ni kɔ o réfugiés de bɛ Mali kɔnɔ cɛ b'a la muso b'a la denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la en même temps nationalité mun de Mauritaniens b'a la olu bɛ caman bɛ Kayi région na olu nana mɛnna a ka ca ni san 20 ye bon réfugiés dɔw fana bɛ an bolo Bamakɔ yan n'an b'a fɔ o ma ko les réfugiés urbains centrafricains b'o la congolais b'o la togolais fana b'o la bon burkinabéw fana b'a la kɔsa na n'i y'a jateminɛ Burkina kɛrɛfɛ jamana fana degun dɔ sɔrɔ la yɔrɔ dɔ la donc an ye olu fana réfugiés accueillis Mali y'o réfugiés accueillis donc jamana Mali de bɛ réfugiés accueillis mais anw bɛ Mali fana dɛmɛ ka réfugiés dɛmɛ. ni tun y'a ɲɛmaa ye Mamadu Jalo a y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila gɛlɛya kama an k'o maa dɔw ka sira lamɛn. Bon, ne tɔgɔ ko Alassane Sisabali, nationalité ivoirienne. Depuis juillet 2002, ne réfugié Mali la. An ka laɲini ye min ye, réfugié bɔta ka dɔgɔya. O tɛ dɔwɛrɛ kɛlɛ ka dabila. Bon, n'o ma dabila, minnu bɛ san 20 san 30 dɔwɛrɛ de bɛna fara o kan tuguni. A bɛ gɛlɛya. Bon, kɛlɛ dun filɛ a nɔ tunu man di. Ni kɛlɛ ye nɔ daminɛ sisan, a bɛ kɛ rancune ye.
dɔ b'a fɔ ko kɛlɛ banna ma ta b'a kɔnɔ n'a ye occasion sɔrɔ a b'a kɛlɛ la o la an y'o caman ba ye don dɔ ko i tun bɛ se ka taa ye. Ne tɔgɔ Fatumata Tarawele ka bɔ Centrafrique. Bɛ se ka bɛɛ fɔ n b'a fɛ kɛ n'u bɛ se k'an dɛmɛ ne bɛ luwanse de la an ka siyɔrɔ ko parce que an yɛrɛ nana yan fosi t'an bolo. Ni tun ye maa dɔ ka sira ye gɛlɛya ye maa minnu kɛ ka don Mali kɔnɔ yan nɔ a yirala k'a fɔ ko maliden dɔw yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ olu bɛ jamana wɛrɛw la u tɔgɔla don ɲɛnamayala an fɛ yan nɔ Bamako. N'an bɔra yen MINUSMA o n'an ka polisilakaw kɔni ye bolodiɲɔgɔnma baara dɔw sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na yaasa gɛlɛya wale min bɛ ta ka ɲɛsin npogotigini fitininw ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya mun na yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma Sori Ibrahim Sidibe an k'ale lamɛn. Nin ko in kɔni an bɛ se ka mun fɔ a la nin ko in ye ko ɲuman ye parce que MINUSMA n'an ka polisi dɔw de baara kɛ pour que ça se ka sɛbɛnfura dilan mun bɛ se ka kɛ polisiw kun depuis école la parce que i tɛna polisi tenir le temps qu'il ma tɛmɛ polisiw fɛ donc o bingali kɛ walew cɛnimusoya la depuis école la n'a ɲɛfɔli ye k'a fɔ o bingali wale cɛnimusoya la a kɔlɔlɔ ye mun ye ani pourquoi polisi kan k'a bila kunkolo la k'a fɔ a bɛ se ka population yɛrɛ dɛmɛ pour que ka kɛlɛ kɛ il faut que au moins polisi ka ladɔnnenya la depuis l'école de la donc nin ko in kɔni ye ko kura ye mais ko in ka ɲi kosɛbɛ surtout que nin convention MINUSMA ni polisi cɛ parce que a bɛ polisi permet ka se ka a yɛrɛ armée ni manuel ye k'a yɛrɛ armée ni connaissance ye parce que n'a mɛ i bɛ fɛn kɛlɛ f'i k'a dɔn de f'i k'a kalan k'a dɔn fɛn mun don mun kan ka kɛ k'a kunbɛ fana pour que ka se ka kɛ. Ni tun ye Sori Ibrahim Sidibe n'an bɔra yen an ka sugu kɔnɔna kɔni gɛlɛyalen bɛ bi bi in na kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sogo dala dumunifɛn hali tulu a tɛ se ka san maliden dɔ kɔni ye wulikajɔ ta k'a yira k'a fɔ ko sugu kɔnɔna kɔni ko ni wulikajɔ ma kɛ yaasa ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko nin na ko baloko kɔni k'a gɛlɛyala dɛ an ka sugu feerekɛla dɔw lamɛn. Mali la nin wagati in na sogobu bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo 700 la sɛfan bɛ t'i sɔrɔ fo 25-30 la o ye ko minnu ye o tɛ se ka bɛn jamana kɔnɔ jamana mun maliyɛn kelen o kelen tɛ se ka 100 sɔrɔ a yɛrɛ ye tile kɔnɔ n'i ye 100 sarada maliyɛn bɛ 100 sɔrɔ a yɛrɛ ye a tɛ tɛmɛ 20 kan donc n'a fɔra les produits de première nécessité o da gɛlɛya bɛ an ka jamana in kɔnɔ a tɛ faamuya. An nasanaw de tiɲɛ yɛrɛ la sugu ka gɛlɛ tulu ka gɛlɛ jabaw gɛlɛyalen don nafɛn bɛɛ gɛlɛyalen don légumes ninnu si tɛ se ka sa halisa ne bɛ ka na tulu 30 la sa ne tun bɛ taa 5 la de sa o la an bɛ jaba 20 na sa n'i ma kilancɛ ni kilo 1 san o ti ka n'a bɔ tiɲɛ yɛrɛ la sogo ko fana o ka gɛlɛ fɔlɔ an bɛ sogo 60 la sa sisan sogo bɛ daminɛ 100 foyi de tɛ a ka gɛlɛ. Tulu gɛlɛyara dɛ parce que tulu bɛ taa fɔ 3,800 na Mali tulu dinɔrɔ bɛ 4,200 a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ bon a bɛ mun bolo fɛnɛ tɛ san sɔngɔba kan an yɛrɛ bɛ ka tulu kilancɛ feere 100 kari 50 fo ka jaba feere 80-70 tulu yɛrɛ bɛ daminɛ 20 na hali 15 a ta la tulu o 20 na fitini hali kɔgɔ n'a ka kɔgɔya dɔ farala kɔgɔ bɔra ni bɔrɔ 100 san u b'a di sa 500 bɔrɔ kelen minɛn tɛ dɔ ma fara minɛn kan. Ni tun ye sugulama dɔw ka seereya ye sugu kɔni gɛlɛya a ma dogo maa si la caman kun yɛlɛmana jɛgɛ fɛnɛ na nka yɛrɛ ko jɛgɛ fɛnɛ k'o fɛnɛ gɛlɛyala dɛ k'o fɛnɛ tɛ se ka san sogo ka sogo gɛlɛya tantɔ mun de y'a sababu ye an ka fana Mamu Sɔgɔ an k'ale lamɛn sogo gɛlɛya kun ye jumɛn ye mun de y'a gɛlɛya. Ne tɔgɔ ye Mamu Sɔgɔ ka bɔ Fana Bajala la. A kuma ka ca bi bi in na kosɛbɛ kosɛbɛ ko sogo ka gɛlɛn mun de bɛ ka sogo gɛlɛya. Bon fɛn min kɛ bɛ ka sogo gɛlɛya ko caman b'o la mɔgɔ hakili la ko mɔgɔ nɔ don mɔgɔ nɔ tɛ masew ni ko yɛrɛ taabolo nɔ sabu n'i ye jateminɛ k'a la ɲina kɔɔri ma da kɔrɔya fan fɛ fana misiw bɛ degere min na Mali misi caman bɛ yen bi olu donna Korowari ani Lajinɛ Mali misi yɛrɛ dɔw bɛ yen bi olu donna fɔ Gana o bɛɛ de gɛlɛya b'a la. Bon kɔrɔngolo yɛrɛ daminɛ na ɲina n'i ye jateminɛ kɛ kɔrɔngolo yɛrɛ kun tɛ se ka sa sabu kɔrɔngolo yɛrɛ toni kelen kun dala fɔ 40,000 na bon n'i dun ye o jateminɛ kɛ kɔrɔngolo toni kelen 40,000 ka jateminɛ kɛ misi dɔw bɛ sa 120,000 k'a don balo la a tura pasa belebele ka a pasalen sa 120,000 o de bɛ kalo 3 kɛ balo la yɛrɛ kalo 4 ani kalo 3 kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ cogo o cogo la kɔrɔngolo bɔrɛ 20 ye o bɛ kɔrɔngolo bɔrɛ 20 dun ka misi baarakɛlaw b'a dɔn maa o maa bɛ misi baarakɛla la o b'a dɔn min ye Mali yɛrɛ baara gɛlɛya bi fo ka taa hakɛ tɛmɛ o ma kɛ dɔwɛrɛ ye ni mɔgɔ min bɛ bi n'o tɛ baara min na dɔrɔn e tɛ baara kalama e bɛ taa kuma kan n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ maa si sago tɛ gɛlɛya ye nɔgɔya ma fɛn o fɛn ɲɛ
gɛlɛya tɛ se k'a ɲɛ n'an nana jateminɛ kɛ sisan minnu bɛ kuma ko sogo ka gɛlɛ ka taa miiri i n'a fɔ wɔyiw nɔ don yɛrɛ misi feerelaw nɔ don misi feerelaw nɔ tɛ dɛ wɔyiw fana nɔ tɛ kuma se don bɛɛ b'a dɔn sabu gouvernement ka mɔgɔw bɛna garabali ninnu na ka na misiw feere ta u bɛ misiw feeretɔ ye da minnu na u b'a da bɛɛ lajɛlen dɔn. Ni tun ye Mamu Sɔɛ ka bɔ Fana a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka ta yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko la cogoya mun na hali bi o sugu gɛlɛya ko kelen hukumu kɔnɔna na jɛkulu dɔ kɔni sigilen don an ka jamana kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko sugu dalafɛnw tɛ se ka san fiyewu ko bi sɔgɔmada in yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ ka taa primature da la u n'u ka nasan show muso bɛɛ lajɛlen k'u ka taa sigi k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'u da la yaasa ka primature d'a ma Mariam Kone an ka lamɛn. Population bilalen don a yɛrɛ ma ten an b'an yɛrɛ ma ten on est laissé à notre sort an de y'a miiri o la sa k'an fara ɲɔgɔn kan ka kɛ nin jɛkulu ye ne mɔgɔ tɛ taa an ka ci fɔ an yɛrɛ bɛ taa an ka ci fɔ a ɲininen bɛ Mali muso bɛɛ fɛ fɛn fɛn kɔni bɛ Bamakɔ ne y'a sɔrɔ gɛlɛya in b'i kan an bɛɛ k'an ka nasansegiw ta ka taa n'a ye ka taa a yira ministre la commerce ministre ni premier ministre ka taa yira u la minnu bɛ yen parce que kun min fɔra an ye gɛlɛya in n'a yɛrɛ n'a ma kun yɛrɛ y'a la ne jamana kun y'a dimi a bɛ da jamanatigi de kɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Mariam Kone na a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛnɲɔgɔnya hakili sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Kayi marabolo la sigikafɔ dɔ kɔni kɛra kununko sigikafɔ bɛna boli yaasa sifinnakaw ka baara fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko n'olu ma wulikajɔ ta k'olu ta bɛ ɲini ka kɛ dɛgɛ susu kolonkalanya ye ko nafolo sɔrɔ sira caman b'olu fɛ yen nɔ nka olu tɛ ka se ka foyi de sɔrɔ an ka Kayi ka dɔw lamɛn. Min bɛ Kayi a tɛ yɔrɔ si donc Kayi ka kan ka bɔ a kalama k'a fɔ minnu bɛ Kayi donc pour que an kana kɛ dɛgɛ susu kolonkalanya ye sini mais anw tɛ jigin minnu na dɛ u fana nana fɛn de ɲini mais an jiginna jɔn na l'État qui a mal négocié mal géré ces mines là. Mɔgɔ nana bɛɛ y'a ye k'a fɔ a kɛ kun tun don i b'a dɔn adamadenw n'aw tɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛna e b'a ɲɛna ne ye mun ye ne t'o ye ne fana b'a ɲɛna e ye mun ye e t'o ye kumabaliya de bɛ na ni nin bɛɛ bi faamuya caman sɔrɔla population bolo faamuyali caman sɔrɔla miniw fana bolo. An bɛ min laɲini société minière ninnu fɛ u bolo kana dan u ye village minnu dama cité an'u ye baara kɛ ne b'a fɛ u ka action ninnu u ka a saman k'a lase village wɛrɛw la. Ne b'a to mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ faamuyali kɛ minnu bɛ ka baara mun kɛ minnu bɛ ka dɛmɛ min fana lase jamana ma ani sigida mɔgɔw ma pour que bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ la o fana b'a to taalen ɲɛfɛ a bɛ mankan caman dabila sigida mɔgɔw ni minnu baarakɛlaw cɛ. Ka baara di sifiw ma kelen filanan k'an ka entrepreneurw don ba la sabanan k'a lajɛ développement mun n'a ka kan ka kɛ jamana kɔnɔna na n'a kan ka kɛ région kɔnɔna n'a kan ka kɛ commune kɔnɔna na sariya minnu diyagoya u ko baara ninnu kɛ parce que an b'a ye k'a fɔ lakin baden de bɛ baara ninnu kɔnɔna na. Ni ko ye Kayi ka dɔw ka seereya ye ko fɛɛrɛ ka kɛ yaasa u ka sifinnakaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na Ala k'o nati u ka dugu la. N'an bɔra ye CSDM o ɲɛmaaya ɲini kɔni o kɛlen bɛ furujugu a tɛ sa a kunkan kuma tɛ ban Bedi Dramé ale ni Mohamed Sherifu Aidara ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔni ɲɔgɔn sama fanga bonyali mɛ kosɛbɛ kosɛbɛ CSDM kɔnɔna na a musoba dɔ bɛ yen nɔ Maro Dramé ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ a la an ka lamɛn. A balimamuso Maro Dramé man kan don ka bɔ k'a fɔ aw ɲɛna manton ka ɲi manton damatɛmɛ kojugu ma ɲi sabali ka ɲi sabali damatɛmɛ kojugu a bɛ kungo lase mɔgɔ ma musulaha damatɛmɛnen a bɛ na ni ɲɛdɔnya ye o de kama bi an wulila tuguni i n'a fɔ n telila k'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko min n'a bɛ sen na mɔgɔ tɛ se k'i sigilen to Mali kɔnɔ yan nɔ bi an bɛ Bamakɔ bi mɔgɔ tɛ se k'i sigilen to Bamakɔ yan nɔ san joli k'a fɔ k'i bɛ kuma diaspora tɔgɔ la CSDM yɛrɛ kɔrɔ min ye Conseil supérieur de la diaspora malienne diaspora tɔgɔ min b'a la mɔgɔ si tɛ se k'i sigilen to yan san 2 san 3 k'i b'an kun kan ko kuma fɔ anw ye kun tɛ di kuntigi kɔ mɔgɔ tɛ se ka kunkolo di kuntigi kɔ o de kama bureau y'a décidé démembrement joli 45 conseil extraordinaire dɔ kɛra k'a fɔ k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan ka na ka yɛlɛma don taabolo la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min mɔgɔ tɛ se ka kun di kuntigi kɔ bureau 45 farala ɲɔgɔn kan jamana 45 farala ɲɔgɔn kan n'o ye démembrement 45 ye k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ taabolo min n'a bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ka kuma diaspora tɔgɔ la an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini o vidéo kɛra ka welewelekan bila an nana ka n'o baaraw lasamantiya du 28 au 29 mai 2021 au mémorial Modibo Keïta déléguéw bɛɛ nana ka bɔ dugu bɛɛ la a tɔ tora délégué 5 de ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ mais mandaw nana u nan'u représenter o baaraw ɲɛna an bolo an bɛ Ala fo ka barikada
o baara ɲɛbolow la a dɔnna k'a fɔ k'an bɛ nale Sheriff ma dɔ wɛrɛ kɛ Mohamed Sheriff Haïdara qui s'est autoproclamé président du 16e national a y'an bɛɛ kunkolo di ko ni mɔgɔ min y'a fɔ ale ɲɛna k'a fɔ ko anw sera yan délégué fɛn fɛn sera yan nɔ k'a bɛ 1,000,000 di o kɔrɔ ye mun ye bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn o ma bali an nana an y'an ka baaraw kɛ an bɛ surprise jumɛn sɔrɔ ko Mohamed Sheriff Haïdara ye gendarme bila ka na ko kana Bayidi Dramé minɛ ko soit transmis o kɔrɔ Bayidi bɛ na dɔrɔn a bɛ taa kaso de la a bɛ taa sigi fɔlɔ a y'a lawuli kama mun na parce que samedi de vote tun bɛ kɛ mɔgɔw bɛ lasigi k'a fɔ ko karisa de bɛ k'a ye donc ni Bayidi de kun sugandira déjà Bayidi ma yɛrɛ ta ka sugandi mais jama de kun farala jama 45 jama de farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛ Bayidi de ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye mais comme anw ye mɔgɔ min ye 16e jama an ye mɔgɔ min ye an bɛ fɛ k'o ka kɛ jɛlenya la an ko néanmoins hali ni mɔgɔw jɛra n'a ye quand même vote ka kɛ ni Bayidi n'u sɔnna Bayidi de ka k'a ye Bayidi de bɛ ta ka k'a ye mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka taa Sheriff Cissé minɛ ka taa labɔ prison kɔnɔna na ala ni ala kira sababu olu cɛba minnu fɛ Guinée à l'époque olu cɛba fila bɛ ne kɔrɔ yan bi minnu taara Sheriff labɔ ni Sheriff ko nkalon don Sheriff casier judiciaire de b'a bolo Sheriff tɛ se ka to an ka structure associative kunna ni tun bɛ tali kɛ Maro Dramé la ala ka bɛnɲɔgɔn kelen sabati ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaa kɛrɛnkɛrɛnlen kelen bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra ye journée mondiale de la musique tɔgɔla don min ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ juin kalo tile 21 Mali ta kɔni ɲɛnamaya la kununko Bamako kɔnɔna yan nɔ a ɲɛmaa Baru Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn juin tun tɛ ka fête bilen parce que événement minnu kɛra o y'an bali fɛn caman bɛ olu datugulen don fana tuguni ka fara bana kan n'o ye Covid donc de telle sorte que ɲɔgɔn dalajɛ a bɛnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ et a kɔlɔlɔ yɛlɛnna artistes kan kosɛbɛ o wulila ka bɔ yen on s'est dit que 21 juin n'o ye musiciens ka fête yɛrɛ an ka fête ɲina o kosɔn an ye week-end nin ta ka bulonba ta vendredi ani samedi ka ɲɛnajɛ kɛ yen bi sɔgɔmada in na ɲɛnajɛ kɛra Institut national des arts la n'o ye INA ye ani conservatoire n'o ye Balas Asige Kuyate an bɛ ka balansi kɛ sisan pour que ka fête kɛ su in na centre français la CCF kɔrɔ mais su in na artiste 10 ɲɔgɔn bɛ jouer an kɔni nisɔndiyalen don parce que an sera ka artiste 40 ɲɔgɔn la jouer bon an ye appel à candidature disons pour que mɔgɔw ka se k'u présenter donc minnu sera k'u présenter o tun ka ca donc an ye comité bila n'o ye comité de sélection ye walasa ka artiste 40 ɲɔgɔn choisi candidat cɛla donc o de tilala nin yɔrɔ masinaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka se ka jouer u ka se ka nin moment difficile ni n'o ye bana tile u ka se ka dɔɔni sɔrɔ k'a bila u bolokɔrɔ an y'a daminɛ an ko n bɛna ɲɛnajɛ in kɛ parce que an ye musicien de fɔlɔ ka musique pété mais fɛn tun t'an bolo dɛ an ye boli kɛ fan bɛɛ fɛ ka taa gouvernement kunda ka taa privé kunda mɔgɔw ma réagir a la kosɛbɛ mais mɔgɔ min sera ka réagir olu kɛra projet ye n'o ye Allemand ka projet GZ Donko ani Maya donc u ye layidu tigɛ an ye ka fɔ artiste fɛn fɛn mana jouer olu kɔni bɛ se k'u sara mais wari t'u bolo k'a di an ma dɛ mais ni mɔgɔ sera ka jouer i bɛ tɛmɛ i bɛ t'i sara minɛ ne ko n k'o ye tare ye parce que ni bɛɛ bɛ se ka t'i ka sara minɛ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ anw tɛgɛ fana ye ko dɔ ye min bɛ anw jɛya k'u to anw na olu bɛ anw de ye n'o ye Donko ni Seko ye n'a fɔra ko an bɛ nin événement ba in kɛ diɲɛ bɛɛ de bɛ 21 juin fêter donc n'a ye welewele bila u ma u ka ye parce que fɛn caman bɛ ka kɛ bi an tɛ k'u ye hali samedi bulonba la an ma mɔgɔ si ye kɛra INA ni conservatoire an ma mɔgɔ ye ɲɛmɔgɔw fana k'a jateminɛ k'a fɔ ko n'u yera an kɛrɛfɛ a bɛ courage don an na. ni tun bɛ tali kɛ Baru Jalo la a ɲɛma a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka ta ka ɲɛsin an ka Seko ni Donko tigilamaw ma u jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔna na kosɛbɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'i bolo. Diɲɛ soba CPI Karimkan ale sugandira ka bila Fatu Bensouda nɔ la jamana 100 ani jamana 30 olu de bɛ CPI la o lakodɔnna jamana 72 olu de y'u kan di Karimkan ma walasa ka se ka sebaya in sɔrɔ Karimkan yɛrɛ a bɛna san 9 de kɛ ɲɛmaya in na n'an bɔra na an taga Burkina jamana kuntigi Roch-Marc Christian Kabore kabiri ale sigira fanga la fo ka na se sisan majatigɛ walekɛlaw bina jamana in kan san 2019 wagati la ka sɔrɔ lasiw caman faga ko fara duguden wɛrɛw kan Burkina jamana ɲɛmɔgɔ a ye fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka jatigɛ kɛla ninnu kɛlɛ cogo min na n'an bɔra an taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Laurent Gbagbo ale ka segin ni ɲɛnajɛw bɛ sen na Côte d'Ivoire jamana kan ni wagati in na diɲɛ kirisoba k'ale to ka bolo kan ni wagati in na a labilala nisɔndiyalen ka segin ka na Côte d'Ivoire jamana kan nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen ka sanga ni kunnafoniyaw ye ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Laurent Gbagbo k'a n'a furumuso k'u bɛ kiri ka bolo kan walasa ka taga divorce signer u ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen na an bɛ taga Congo jamana kan
dɔgɔ furancɛ tɛmɛnenw na denko mara la banbagacijɛkulu binna finitigilaka dɔw ka RDC Congo jamana kan o kɛra sababu ye ka banbagacijɛkulu 42 bɔnɛ u ni na bingani wale in senfɛ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni tun y'olu dɔ ye Umu Dambele y'a fɔ cogo min na ni u bi bɔnɛ u ni na ni cogo la a dɔ bɛ dɔ la basigi bɛ na diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na